Musa o baki ne i b'a dɔn mun ni mɔgɔ tɔw cɛ yan mun ni karamɔgɔ tɔw cɛ ne fiertelen don parce que ne dan bɛ n yɛrɛ la i n'a fɔ n dan bɛ Ala la i n'a fɔ n dan bɛ n ka dɔnni na cogo min na kosɛbɛ kosɛbɛ dara ne y'a faamuya tamakiya t'a la fiyewu tamakiya t'a la ne dan bɛ n ka dɔnni na i n'a fɔ Ala mɔgɔ faga cogo min na ne dan bɛ n ka dɔnni na ten de hatɛ dara ne y'a faamuya o la ne ka dɔnni fɛn o bɛ yen ni Ala sɔnna ko ne y'a bɔ n dabara la k'a fɔ i b'a sɔrɔ ne ye dɔnni furu siri k'a kaliwa don a banna ka ban quoi c'est confirmé quoi c'est comme ça a dan dɔ ne taga k'a d'i ma n tɛ ka mɛn a mɛn c'est confirmé hali n'a sɔrɔ ne ye bague dilan e ye sisan k'a dilan nin ye sisan mais ne y'a d'e ma e k'a di nin ma mais ne taga de y'a di e ma o e tɛ bɛ jaabi ka kɔ nin ta ɲɛ fura t'a la o bague dɛ a misalisiri bɛ ne yɛrɛ de la siga t'a la o la fɛn seegin de b'a la o fɛn seegin ne bɛ tila k'a f'i ye tuguni ni ye bague in d'i ma sisan ni diɲɛ sɔrɔli ye ne b'a f'i ye n k'i bɛ diɲɛ sɔrɔ mais i ka diɲɛ sɔrɔli n'i y'i da i bɛna sogonkan mun ye i bɛ ne wele k'a fɔ ne ko sogonya nin na n bɛ sɔrɔ k'i ka diɲɛ dayɛlɛ parce que code de b'a la n'o y'a ta k'a d'i ma ten taara n'a ye ten dɛ nɛgɛ bɛ taga la a tɛ foyi ɲɛ siga t'a la min b'a kɔfɛ o fɛn seegin bɛ bague in dɛ ka tila ka fɛn seegin bɛɛ f'i ye kelen e yɛrɛ bɛ kɛ fɛn ka sɔrɔ i ma réussi fɔlɔ oui o bague in n bɛ ka taa n'a fana ye Burukinakaw fɛ yen n tun y'a jɔ e b'a kalama bague in émission fɔlɔ ne de y'a kɛ kabala la siga t'a la siga foyi t'a la wa o bague in a ka ɲi a ma ɲi an tɛ yen bilen quoi ayi an tɛ yen fiyewu sisan caman bɛ ka kuma fɛn kelen kan a b'i yɛrɛ fana tɛgɛ la mɔgɔ b'a la k'o ye tiɲɛ n'i ye karamɔgɔkɛ ye a bɛ ka dɔnni min baara a bɛ ka mun fɔ mɔgɔ ye a yɛrɛ tɛ k'a kɛ tiɲɛ tɛ ayi Mohamed siga t'a la fɛn jugu tɛ ma Musa ma taa o de bague fɔlɔ ya o ye fɛn seegin bague ye mun ka jugu n'a bɛɛ o de ye Maliju bague ye kosɛbɛ o de bɛna kɛ foronto banni ye n'i y'a bila i da kɔnɔ a kuma bɛ caya n yɛrɛ ka turabuden i ka turabuden Musa Maliju bague in n'a fɔ n y'a di mɔgɔ fila de ma kelen ye artiste ye kelen ye yɛrɛ terikɛ dɔ ye siga t'a la mais o Maliju bague in ne tɛna a di maliyɛn ma bilen fo Burukinakaw parce que ne yɛrɛ de ye maliyɛn de ye o de bɛ n ba k'a di ne de ye génération ka rond-point ye o mun ye ne k'a ye o de ye Maliju bague in ye o Musa n tɛ kariya k'a di maliyɛn ma yan quoi n dusukun ma kariya fɔlɔ Ala k'an y'a mais n dusukun kariya la n bɛna a di Burukinabew ma parce que Burukina ani Mali kelenw tɛ mais a bɛɛ fana kelen dɔnni sira kan kelen ta de taa n'i y'a faamu cogo min n y'a faamuya kojugu parce que i bɛ kariya ka dɔnni dɔ kɛ étranger ye i tɛ kariya k'o k'i yɛrɛ fasokɔnɔden ye quoi n'a kɛra fo bɛ se ka dɔn dɛ n taara n'i y'a faamuya o de la o bague in n'a Ala sɔnna a bɛ taa Burukina fɛnɛ hatɛ Maliju bague in tɛ yan terikɛ i bɛ fɛ k'a sɔrɔ wa i b'a sɔrɔ mais nka b'a la dɛ nka b'a la dɛ a bɛna ɲa n'Ala sɔnna n'Ala ka diɲɛ ye o la hali bi an b'an sɛnsɛn ni an bɔra o la an bɛna an kunda fɛn min kan o de ye Bafima nafolo ye an y'a ye Bafima nafolo ale fana mankutura kosɛbɛ waati kɛra la Mali la yan nɔ Musa i jɔ sa bɔra a nɔfɛ kosɛbɛ Musa i jɔ Bafima in baara ni m'a kɛ ni ye fɔlɔ ni ma réussi fo ni danga yɛrɛ b'i kɔ bon hali ni danga b'i kɔ i tɛ sɔn i ni ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ o b'i ta sira wɛrɛ kan i ni ɲɔgɔn ye mais ni duwawu yɛrɛ b'i kɔ ko ne ye ɲɔgɔn ye ne ka Bafima baara ni y'a baara ye ni ma kɛ fɛn ye ni ma nafolo mara sini lahara jɔ don ne yɛrɛ b'i kuma bɔ ni y'o layiru de Ala ma ka ban ne ka dɔnni bɛɛ ne y'a bɛɛ parti ka ban de quoi n taara n'i y'a faamuya a tɔ ye sisan de a ka d'e ma dɔrɔn min n'a ka kan a bɛ d'o ma dɔrɔn o ye bannen o Bafima in Musa a bɛ taa Burukina Mali baara ne y'a jɔ ka ban quoi siga t'a la n y'a jɔ ka ban siga t'a la parce que ni ko bɛna baaraw kɛ Mali la yan n ka Burukina taga surunyana ka ban le 7 novembre le 7 don bon cogo bɛɛ la ni ko bɛ baara girinman minɛ a bɛ kɛ n bolo kungo ye bon o de kosɔn n kɛlen don ka nin bɛɛ de pɛrɛn Burukinakaw fɛ yen Mohamed ka ɲininkali fitinin Burukinakaw fana bɛ yen ni ɲɛ ni mɔgɔ ɲɛ kɛra 4 ye ne tilala ka ban quoi n taara ni bɛ ka faamuya siga t'a la c'est comme ça a bɛ n'a fɔ ne tilala ka ban quoi hatɛ i ni ne ka ɲɔgɔn dɔ ka gɛlɛn
o ko so nye berté fitini blay yen ni kana berté fitini nya blay moko to moko ta konko inscrire abulu yen ni kasi parce que tant ne bulu wonat na mefene tiendo ma fe ganyi ngal fitini faraka o de yala bafima nafolo bare yoro kololo ta ko fe non ni kololo ba ni ba ka ni la fam ngai rai ka ga mogoy ni kololo ba ni bo ka doni foot ni bula kololo muna parce que do be no mafia na réseau sans fait doni baka chara ma nyuma ndo maka odogara way donc na buna ko kan musa ni kuma doni fam kan ni kuma na fam kan sisa hate yani ka semaine ba doni baka dunu no kuma kan o te balu sigata la ne tien ne balu na ka bangoyi sigata la ne fast fatule ko fe ne ma maga aka wari marale na fola ka blan ne nga fola ka du Allahu akbar ndara nya fam ya ko jiko ni magaro la san ibi ko ray mo ko la mun ni sidikile mais me ka pan yere kama yefolo ndone chienge akanga na fanya ne re folo sigata la fiyo ay na fanya ne fay o ka milliard dama bangila ma magala kay folo ka ya fanana ko yitia me ala biya e ni ka dona mun fana ba ka milliard mara tiens ndara ni afu sigata la o de la Musa ni ka dona fote ko kollo bala quoi parce que ni ka dona fana be ni magala la ka kuma fo a bile ko na ko ni ya nyini ala fa la ka jabe ka bangwa ala fa sona ka bangwa a dai dro e ka ni ni ka nyogo indro face en face la ne dusukun ka son dro a kalima dro terga ti da sno ko titemaninka o ko so ni berde fitni bile ngaka mago inscrit yan ni kana ni nana ni mu mani soro ne ba fa ngoni ya fiye de sigata la afora ne saka mayor la de ne tien parce que nta kun bayati oye mais obi na kono de nta kun baye kalandenw ko de bilala bi fatura ne ta yoro chamana mais masse burkina kan mata burkina kay folo bon nya décider ka décider nyina de ala alatke men probité ka burkina kalandenw nga président ba no Domba Sanu Domba Sanu san la kaw burkina san la kaw o folendu Domba Sanu tokola Domba Sanu artiste international le do kura fora le do abi kura de fo kosobe ayra fa afani chini be no ye lasne jinati lasi ni terke no ye badani burkina sigata la are nga generation yi terke do kan bagado ngono fa nyondo hate nunde ya fo ko mo labi am mogo bila burkina kaw fe burkina kaw mogo bila debi sanja o ya fo ni ya sanfla de nyinande alabe na alatike Mohamed ka segin ka nyafali ke burkina kaw yi a fara ye barte fitini ale be burkina ni watina krenkena la bobo julasu abi yoro mina o de quartier Belleville secteur 29 boulangerie went konta ale krefela la maître Bidru Boyange yani kise Africa Café Alema adagaleme ni amago jorala abi se ka nege juru sira min kongo burkina indicatif ale kelen ko fe ni o de 00226 avec 57 71 71 68 wali kelen 71 51 42 21 Mali nega juru sira kan 00223 ale kelen ko fe avec 74 13 13 13 abo Congo ani Mohamed Lalabi fenjugu trema gawsu kale liberté ale ka wolu kansigi aw be nyokon soro fon fen ni o debi aw kunni aw kanche aka problème na katasi aka jenatige ale dati me ko nyumama nani Mohamed Lalabi nala sona nyakara nani afoko ala sona aw mako lukasi ka gla Mohamed Lalabi oui amena ansensen an kunda femi daga bana wusulani ni o fana bolo dalen no e bolo kata Burkina ka fe krenkena la femi commerçant jagokalaw barakelaw mogo de bi Musa uslan fleur a kadiye uslan nti figa de mogo warla oui hal ni afo nya annuli ntina de mogo warla Burkina mina di fu falaki oui Allahu akbar parce que ntara ko vari ni ko kay fu falaki la mi ka ta Burkina fana ka fo Burkina ka fana uslan fana ni ne nyogoyi uslan kele mi di ma te ne tiga warfe uslan kele mi di ma ala kama ne tiga warfe o ye Burkina yɛrɛ kodɔnnaba minnu bɛ yen u ka masakɛw n'u ka wura o ye olu jansan ye fi sabila ala kama ka hinɛ se Gawusu Kalilu Berete ma ala ka lahara sɔn suma ye uslan à partir de aujourd'hui bi jumadonya in na
ne ka wusula burunakaw fɛ yen ni ne yɛrɛ ɲɔgɔn ye face à face la ne t'a feere i ma ne b'a d'i ma ala kama burunakaw ala laja musa o sen bɔ a la an ka tɛmɛ basi t'a la o la hakili la an bɛ se ka kuma kuncɛ kuma wayi ka ɲɛsin Bobo Julaso cɛ a n'a muso ma ni ala ka diɲɛ ye ka tila ka weleweleda kɛ wayi ka ɲɛsin turabu kanubaga bɛɛ ma k'a fɔ kalanbulon dayɛlɛlen don Sotiba ni aw mago jɔra la a taa a ka inscrire a ka se ka fɛn min ye turabu k'ale kalan ka jiri kalan ka cɛ 30 dɔɔni ka o kalan ka kilisi kalan WhatsApp siraw fana fɛ o fana o bɛ se ka kɛ n'a sera fɛn min ye Sotiba cité ale kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ a ye n'a minnu bɛ jamanajanw na walisa ka se ka turabu k'ale kalan kuma kuncɛ kuma Burukina ka kuma kuncɛ kuma ye mun ye dɔrɔn k'a fɔ Burukina b'o ɲɛna dɔrɔn ko bɛɛ fɔlen don foli kɔfɛ k'a f'u ɲɛna ko temps tɛ n bolo n ka taa n ka dɔgɔtɔrɔ ni u ka to mɔgɔ minnu mago bɛ diɲɛ na u ka to inscrire Berete fitinin fɛ yen Berete fitinin nin ne mago bɛ diɲɛ de la a sɛbɛn lisi kɔnɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ na i ka n'a rencontré an ka ɲɔgɔn ye face à face la wa n'i m'o kɛ an tɛ ɲɔgɔn ye dɛ tiɲɛ don siga t'a la fɛnjugu tɛrɛman ti ye kun b'a la dɛ mun de ye sanu tɛ ka ye a ye bala de kɔsɔn a prix cayara tiɲɛ don n t'a dɔn n'i y'a faamuya ne tiɲɛ voilà o la ne bɛ fɛ ka ne ye taliyala i bɛ kɔn ka t'i inscrire joona kosɛbɛ n'i taara inscrire dɔrɔn o bɛ carte d'i ma dɔrɔn a banna ne bɛ cun dɔrɔn o b'i wele ko na mɔgɔ yɛrɛ bɛ nana ne ka cun o tɛ dogo mɔgɔ la o ayi a tɛ dogo ne fiɲɛ wulila Burukina bɛɛ b'a san de ko ne yɛrɛ cunna siga t'a la fiyewu n t'a dɔn n'i y'a faamuya k'a f'u ɲɛna dɔrɔn n'i bɛ fɛ ka don nin ko ninnu bɛɛ la ne mago tɛ lahara ko ye ne sen t'o la fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ ne sen t'o la fɔlɔ n'i y'o fana ta compte don min na n ka cɛ wele i b'a wele siga t'a la DG bɛ wele mais diɲɛ ko in dɛ Musa ni diɲɛ t'i bolo an bɛ don min na ko bi mɔgɔw b'a fɔ ko danga de b'i kɔ u b'a fɔ ko barika foyi t'i la o de kosɔn n'i fɛ ka diɲɛ sɔrɔ ne yɛrɛ ye diɲɛden de ye maa min bɛ diɲɛden bɛ se ka diɲɛ ni maa wɛrɛ ma siga t'a la fiyewu sabula ale b'a ɲɛdɔn o de la ne tɛ n kali dɔnni na ne da bɛ n ka dɔnni na wa n tɛ n kali fɛnɛ mais ne b'a dɔn ne bɛ se ka n'i y'a ye ne diya ne bɛ se ka cɛmanin ta mɔgɔ 10 ou bien ka cɛmanin ta mɔgɔ 100 ka tila k'a bɛɛ kɛ fɛn ye waati kelen kɔnɔ ti tɛmɛ ne kan n t'a dɔn n'i y'a faamuya o de la n b'a fɔ Burukinakaw ɲɛna directement u ka to inscrire ko in source y'o de ye quoi siga t'a la parce que ne bɛ se ka taa mais n tɛ mɛn dɛ mɔgɔ la sɔn ne dɔnbaga ye mail tɛ n bolo mais pour que i ka ti n'i nakun ye inscription ye ka turabu kalan t'i inscrire n'i nakun ye inscription ye ka diɲɛ ka fɛn diɲɛ yɛrɛ la t'i inscrire i ka inscription kun ye ko le haju ko t'i inscrire fɔlɔ siga t'a la a sirilen don lamɛnɛ n'i inscrire sisan ne yɛrɛ ɲɔgɔn ye face à face la n'i taara so i b'o fana i b'a ka samaga ye siga t'a la o de la ka bɛɛ fo ka balimaman dɔn k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Burukina le 7 novembre n'Ala sɔnna 2024 Burukinakaw fɛ yen Bobo Julaso Belleville o tɛ yan Belleville don voilà secteur 29 voilà k'a fɔ kalanden bɛɛ ɲɛna kalanden minnu bɛ yen n'a ma dala Habi ye a y'a jija a ka fɛn ko tɛrɛman ye siga t'a la n'i nakun ye fɛn t'i bolo n'i ma wari d'i ma n bɛ wari sɔrɔlan d'i ma kalanden o tɛ client ye dɛ kalanden de ko don ni fɛn t'i bolo n'i bɛ fɛ ka diɲɛ sɔrɔlan t'i bolo ni wari t'i bolo ka di ne ma wari tɛ ne bolo ka d'i ma ne bɛ wari sɔrɔlan d'i ma nin ye sɔnni kɔ dan ye ne de bɛ kalanden kalan dɔnni na ko t'i sigi nin dɔnni in kan i ka so n'i ma ka fɛn dɔnni baara n b'a dabila ne de bi adamaden n'i kɛra karamɔgɔ ye o i kɛra mori ye o i kɛra soma ye o ni ne ɲɔgɔn ye face à face la ne ko ne ka datugulen ne de bɛ ka dayɛlɛ minute 1 kɔnɔ k'i ka pilisi k'a brasi kuranna i yɛrɛ sigilen ɲɛna i yɛrɛ ka se ka lumière sɔrɔ sa ne bɛ ten parce que ka diɲɛ kɔnɔna fɛn sɔrɔ ka diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ duman sɔrɔ fɛn 3 de don ayiwa namu diɲɛ nafolo ye tuyau 3 de don o tuyau 3 ne bɛ se k'a bɛɛ dayɛlɛ a worobinɛ